ka foli ni tanuni la se an lamɛnbagaw n'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la ni waati ninnu na k'a fɔ aw ɲɛna nin ye malikura kɛnɛ sigikan ye ka bɔ studio 53nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. An ka kunnafoni kumabaw kuruba la bi jumadonya juin kalo tile 7 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye. San région ye Mali camancɛ yan fanfɛ sigida belebeleba ye a bɛ kilo 400 ani jamana faba ni ɲɔgɔn cɛla la. U ka kɔba san dugu sigilen bɛ min da la dadala mɔliw ne u bɛ a wele ko sangɛmɔ u ɲɛnamayaliw kɛra tile 2 ninnu na a ka ca ni san 600 ɲɔgɔnna ye. Nin kɛnɛ sigi nin bɛ kɛ san dugu kɔnɔna na wa sangadenw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa a ɲɛnamayaliw kɛ badenya kɔnɔna la. An ka laselilikɛla Georges Atino Kulibali tun bɛ a kɛnɛ kan a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Abidjan seliba ɲɛkɔrɔla in na silamɛw haminenba don ka da a kan u ka saga feere yɔrɔba pɔrbu ye lawulila faamaw fɛ ka taa n'a ye Adjamé a ye gɛlɛyaba de bila bagan sɔngɔw kan. Alpha Ka an ka laselilikɛla ka bɔ Abidjan ale bɛna détail di an ma. Dɔ farala Niger ani Benin jamana ka bɛnbaliyaw kan ka kɛɲɛ ni u ka diplomasi taabolow ye. Niger jamanaden 5 ɲɔgɔnna ka minɛliw la Benin lakanakɛlaw fɛ Sɛmɛkɔji port la Niger taji chargement bɛ kɛ yɔrɔ minnu na araba tɛmɛnen na. An bɛna laselikaw ye a taabolow ka jɛmukan kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw ye a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko Niger ani Benin cɛmancɛla gɛlɛyaw dɔ farala olu kan ka sababu kɛ Niger jamanaden 5 ɲɔgɔnna olu ka minɛli ye Benin lakanakɛlaw fɛ Sɛmɛkɔji port la Niger taji chargement bɛ kɛ yɔrɔ minnu na araba tɛmɛnen na. Mariam Traoré bɛ détail di an ma an ka lamɛn. Ko ni mɔgɔ 5 ninnu minnu bɛɛ lajɛlen ye Niger jamanadenw ye minɛna Sɛmɛkɔji port da la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko u donna yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔ ka sɔrɔ u ma sɔn k'u yɛrɛ kofɔ. Min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a labila kunu alamisa wula fɛ. Cakɛda min sigilen don ka dan sigi sɔrɔ sira lakɛɲɛbaliyaw la n'a bɛ wele ko la Cour de répression des infractions économiques et du terrorisme. Benin jamana kan olu ka kiiritigɛso ɲɛmɔgɔ n'o ye procureur spécial ye Elon Mario Metenu de ye ni kunnafoni ninnu lase. A ko teriya sira minnu bɛ Ɲamɛ ani Porto Novo cɛ taabolow ka gɛlɛn ni waati in na kosɛbɛ ka sabu kɛ Niger jamana kɔnɔ finitigi minnu ye fanga ta kabiri u ye jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafiri juillet kalo san 2023 ko k'a ta o waati ma ka se sisan ma ni y'a kalo caman ye fɔɲɔgɔnkɔ ani fitinɛ o donnen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka jamana dancɛw dayɛlɛli ko kan ani ka fara Niger jamana ka taji latɛmɛli kan Benin jamana ka port de Sɛmɛkɔji n'u ka tajiw bɛ tɛmɛ o de fɛ ko ka taa tayɔrɔw la nin yɔrɔ kofɔlen in koromo karila novembre kalo waati min yɔrɔ kofɔlen ɲɛmɔgɔya bɛ Chine ka cakɛda so dɔ bolo n'o bɛ wele ko société chinoise WAPCO nanzarakan na. Niger jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn hali bi k'u ka dancɛw dayɛlɛ u ni Benin jamana cɛ. O waati y'a sɔrɔ Porto Novo tun ye laɲini camanba de kɛ min bɛ tali kɛ Niger jamana ka pétroliw latɛmɛli kan. U ka jikan siraw fɛ yɔrɔ min ni o dayɛlɛlen tun tora. Ka kɛɲɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen in baaraw latɛmɛli ye sira jugu kan. Maa minnu nɔ minɛna nin koɲɛ in la bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu ye Chinois ka cakɛda WAPCO o baarakɛlaw de ye ka bɔ Niger jamana kan. Ko fɛn min ye nin cakɛyɔrɔ in ka bugulatigɛ sɛbɛnw ye yera u bolo i n'a fɔ Benin jamana ka kiiritigɛsoba ɲɛmɔgɔ procureur ye a kunnafoni lase cogo min na k'a maa minɛliw na mɔgɔ 2 kɔni sɔrɔla la minnu bɛɛ lajɛlen ye Niger jamana ka cakɛda CNSP o baarakɛlaw ye minnu ni u ka jamana finitigiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka k'u ye bugulatigɛ gafe kolon de ɲini ni Chinois ka cakɛda so PAPCO min sigilen don Niger o cakɛda so tɔgɔ la i n'a fɔ kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ procureur a ye ni kunnafoni lase cogo min na a y'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ani sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bi sen na arabadon wula fɛ Benin jamana ka jabaraniso gale tun ye lasili dɔw kɛ k'u tun kɛlen don ka dan min sigi u ka jikan siraw la walasa ka se ka Niger jamana ka taji bali ka tɛmɛ u ka siraw fɛ ani fɛnɛ ka fara u ka tiyoba kan n'o bi wele ko robinet du Pipeline n'a bɛ bɔ Benin ka taa Niger jamana kan ko o sira kofɔlen ninnu tun labilala walasa ko ka se ka sira labila u ka pétrole tajiw ka se ka tɛmɛ o kun kɛra sababu ye ka fiɲɛbɔda kɔni di Benin jamana ka fan fɛ o waati kelen de y'a sɔrɔ Niger jamanaden mɔgɔ 5 tigɛ kelen don olu la Benin jamana kan et vouloir de nos biens, de nos efforts, de notre collaboration. Halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye an bɛ taa Abidjankaw fɛ yen nɔ seliba ɲɛkɔrɔla in na a yirala k'a fɔ ko faamaw ye a danatigɛ ka saga feere yɔrɔ min bɛ pɔrbu ye lawuli ka taa n'a ye Adjamé ayiwa o yɛlɛma ninnu olu kɛra mankanba ye polisiw ani saga feerelaw ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko a gɛlɛya a nana bila sagaw sɔngɔw gɛlɛyaliw kan seli ɲɛkɔrɔla in na an ka Alpha Ka an ka laselilikɛla ka bɔ Abidjan lamɛn a kan.
kabini dugu jɛra lasinɛ jɔmande bi munumunu na ajami wɛrɛba kura kɔnɔ selima misi santan ɲinina nka hali bi a ma a ɲɛnata sɔrɔ sɔngɔ gɛlɛya kama. ɲinan prix misi sɔngɔ ka ca ɲina a tɛ komi fɔlɔ a ma miɲɛ fɔlɔ sabu pa a tɛ kalo 3 bɔ fɔlɔ kalo 2 bɔ fɔlɔ an ka nin ɲɔgɔn san 45,000 mais n'a ka fɔ ko ɲɔgɔn o yɛrɛ tun ka bon ni min ye ko 70,000. Bon, quand on te dit n'a ko déjà ko 70,000 peut-être 60 loro 67 o bɛ wele ɲinina vraiment a compliqué nous, c'est pas facile. Anu kɔni nana an bɛ bigan fɛ ka kɛ ligue voilà mais o bɛ prix min fɔla nin c'est pas facile. Seli tɔ ye tile damadɔ nka halisa sannikɛlaw man ca baganfeerela dɔw ka fɔla u ka wɛrɛba bɔlen pɔribo ye min ka yɛlɛma yan nɔ ko o de kelen bɛ ka dadigi kɛ feere la kamasɔrɔ ko bɛɛ tɛ kunnafoni kalama. Mumu ni Irohugon bɔra fo Mali la ka na ni a ka baganw ye. Ale dalen don a la ko sannibagaw nana ni seli tɔ tora tile 2 ɲɔgɔn ye. Ɲinan garabali min bɔra Pɔribo ka na yan violence wuli a bɛna degun se an ma dɛ. Kabini kunu an nana an ma jigiyɔrɔ sɔrɔ sisan wele an bɛ jigiyɔrɔ sɔrɔ la. I b'a dɔn déplacement ma nɔgɔ dɔn. Nin bɛɛ lajɛlen ni ko e nana nɔgɔman dɔn dɔrɔn gɛlɛman bɛ yen déplacement ma nɔgɔ. Voilà. Client kelen bɛ to ka nana dɔɔni mais ma caya don ka jan dɔɔni don tɔ bɛ yen kelen de bɛ nana. Walasa ka baganfeerelaw la na nin yɔrɔ kura in na Abidjan district labana ka u jagoyala wuli de ka bɔ Pɔribo ye wɛrɛdaba la. U ye machinibaw bila ka o yɔrɔ in ni a sow bɛɛ ci dɔgɔkun tɛmɛlen. O kɛra mankanba ye min sen fɛ maa 15 ɲɔgɔn joginna wa sifin 23 minɛna polisiw fɛ. Kamasɔrɔ baganfeerela maa murutilen ninnu ko ajami place kura in ma labɛn fɔlɔ ka ɲɛ k'a bɔgɔ nɔrɔnɔrɔw ka ca wa ko ji yelen ani sira ɲuman foyi tɛ yen nka marabagaw ko labɛnw bɛɛ sabatilen don walasa feere ka kɛ ka ɲɛ. Kassia Lomi Jean-Brice ye Abidjan district barakɛla dɔ ye. An ka lamɛn. Nous avons délimité environ 17 hectares. An ye yɔrɔ min labɛn baganw marali kama bɛ taa jɔ fo hectare 17 ɲɔgɔn bonyanko. O ka ta ka bɔ ye an ye enclos min labɛn ni o ye baganmara yɔrɔw ye o bɛ taa jɔ fo 800 nka hali bi baganw bɛ ka na baganmara yɔrɔ ninnu u bɛ se ka taa fo 1,000 ani kɔ la. Bétail continue de venir. On peut atteindre plus de 1000 enclos. Nfa Zumana Keita ye baganw ni sogow labaraliko ɲuman jɛkulu ɲɛma dɔ ye. A ko olu bɛ wulikajɔ caman na walasa dɛmɛ ka kɛ Côte d'Ivoire baganfeerelaw bɛɛ ye. Fédération misitigi ni sagatigi les organisé et fait beaucoup de concessions ka mɔgɔ ka gouvernement dari a se hɛrɛ ka ye ɲama ka se tɛrɛn ka yan nɔ o sababu district le mais le ani PCA Sawadogo Siaka voilà olu le na démarche ka ani mairie pour que an nana to yan nɔ sani a ɲama dal batuari banje. Nfa Zumana ko o n'a ta o ta gɛlɛya fitininw b'u kan baaraɲɔgɔnya yɛrɛ tagabolo kɔnɔna na. Dunɔgɔtigɛ baara bɛɛ waati dɔ a gbɛrɛ waati dɔ a nɔgɔ bi ta an yɛrɛ kɔni an yɛ ka ɲɔgɔn da an ɲɛ ye mais kuma caman le dɛ wala a ye kuma ka timi ko yɛrɛ wura i bɛ kuma ka teri bali ni yɛrɛ k'u bila sɛgɛ a ye cɛma mais alihamudulilayi a ye k'a ɲɛ ye. Selima leyan sɔngɔ gɛlɛyali nin wagati in na lasinɛ jɔmande ko u bɛ wele bila jamana ɲɛmaw ma walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ joona. An b'a ɲinina an y'a autorités olu fɛ parce que an sigini bɛ k'an kɔ dɛn olu le la olu le bɛ se ka nɔgɔya komi olu le bɛ se ka gɛlɛya voilà olu b'a nɔgɔya cogo di passe mun bɛ sara ka na droit min bɛ sara droit de terre n'o nɔgɔyala passe mun bɛ sara au niveau des frais de route o bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni mun bɛ terrain kan ka feere o bɛ se ka dɔ bɔ a la mais n'a gɛlɛyara olu le ma vraiment anu min bɛna taa san ka kɛ ligue a fana bɛ gɛlɛya n'u an kɔni bɛ min ɲinina autorité fɛ o ye o yɔrɔnin filɛ ka dɔ bɔ a la. Sani nɔgɔya ka don kow la Adjamé wɛrɛda kura bɛ ka a ka sannikɛlaw makɔnɔ. Mahamoud Kaba Jakite, Abidjan, VOA Bambara tɔgɔ la.
ayiwa ka da Niger ani Benin jamana ka bɛnbaliyaw kan n'a kɛra a kɛra Niger jamanaden mɔgɔ 5 olu ka minɛli ye Benin lakanakɛlaw fɛ an ye wele bila an ka laselilikɛla Alpha Kabama a b'an bolo directement na nɛgɛ kan Alpha i bisimila ni tulo b'an na. Awɔ n tulo b'aw la Kadi ye. Ayiwa Kurubala e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ détail la tuguni ka fara an tun ye min lamɛn ka tɛmɛ fɔlɔ kan mun de la nin kɛra mun de nana ni nin minɛli ninnu ye ni mɔgɔ ninnu minɛli ninnu ye mun y'a waleya. Nin ko in bɛɛ kɛra kunasini an kɔrɔ de arabadon maa 5 ni o ye Niger kaw ye olu ye u yɛrɛ sɔrɔ Benin site Wapco Benin o kɔnɔna na ni o bɛ Sɛmɛ port la maa 5 ninnu Beninkaw ye u minɛ k'a fɔ ko u y'u dogo de ka don site in sanfɛ k'u donna ni kɔfɛda ye k'u tun b'a yamaruya ka don ni yɔrɔ in ye sabula ko maa dɔw tun bɛ u cɛla k'o ye CNSP ka maa cilenw ye nin waati na ko furukufuruku min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ siran maa ninnu kana na kojugu kɛ u ka jamana kɔnɔ o de kɛra u minɛkun ye Niger ka fanfɛla la Niger minisiri 2 olu ye kuma la se kɛ kunun olu y'a jira k'a fɔ ko maa 5 minnu taara ko maa 1 yɛrɛ tun bɛ a la k'o ye Wapco n'o ye chinois ka société ye ko o ye o directrice adjointe yɛrɛ de cɔ ko donc ko o maa modèle k'o tɛna se k'i dogo ka don site kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ taga ko modèle dɔw kɛ donc u ko ko olu tɛna nin kuma in bila dagɛrɛ la ni Beninkaw ma u ka maa 5 ninnu bila k'u n'u wele bɔgɔ jeninen sanfɛ OHADA u ka yɔrɔ la n'o ye cour d'arbitrage de OHADA ye voilà o de kɛra fana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ maa 5 minɛli la. ɲininkali 2nan tun ye ko Niger mɔgɔw ye min fɔ i y'o jaabi ayiwa nin furuku minnu filɛ nin ye sisan e yɛrɛ bolo sa a bɛ se ka falen mun de la a bɛna falen mun na. bon a tɛ kɔlɔlɔ b'a la wa nin ko la. Nimo foyi de tɛ a ko la sabula a bɛ ɲini ka wagati damadɔni bɔ wagati bɛɛ jamana 2 ninnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bon an b'a ye u ka ɲɛmaw yɛrɛ de bɛ bɔ jabaranisow la ka kuma Benin ɲɛma Patrice Talon ale bɛ bɔ ka kuma Niger marabagajɛkulu ale de fana bɛ bɔ ka kuma nin minɛli nin kelen filɛ nin ye nin bɛ sɔn ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an dun y'a ye k'a fɔ ko u gulonnen bɛ ɲɔgɔn na u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula dancɛ kelen de bɛ u 2 ni ɲɔgɔn cɛ mais nin minɛli min filɛ nin ye ka kɛ a ka ca Ala fɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka kuma jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u hakiliw yira ɲɔgɔn na ɲuman fosi tɛna bɔ a ko la. Ayiwa ka tɛmɛ ni halisa ɲininkali ye a ye bi juma in tun na jamanatigi kɔrɔ n'o ye Niger jamanatigi kɔrɔ ye Mohamed Bazoum ale ka kiiri tun bɛ kiiriso la a ka kumaw tun bɛ kiiriso la awa a jarakilen don ko jumɛn de la u ye mun de fɔ ani ɲangili façon jumɛn de bɛ a ɲɛ i bɛ se ka mun fɔ an y'a kan. Mohamed Bazoum jarakilen don ko sabula ko a ye jamana janfa n'a bɛ fɔ ko haute trahison de l'État ka ani kɔkan jamana dɔw bɛnna kow kan ko ka na fɔ k'u bɛna na bɛnbɛnbɛn sigi Niger ma fanga dafiri kɔfɛ a jalakilen bɛ o de la ni kiribulon ɲɔgɔn ye min kɛra bi a kun to tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka Mohamed Bazoum ka tanga wuli ka bɔ a kan n'a bɛ fɔ o ma ko immunité u bɛ fɛ k'o de wuli ka bɔ a kan walasa ka se ka a ɲangi cogo min na nka a ka lafasalibagaw ma se ka sɔn o ma fɔlɔ sabula bi kuma sen fɛ laɲini 2 tun bɛ u bolo u ka laɲini fɔlɔ ko u bɛ fɛ u ni Mohamed Bazoum ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan k'u tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ka kɛ mɔgɔ ka avocat ye n'u ma deli k'a ye depuis ni fanga dafiri kɛra u ɲɛ ma da Mohamed Bazoum kan u ka laɲini 2nan tun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ Mohamed Bazoum ni a muso k'a bila sabula ko u ma kojugu kɛ bi kumaw janyana séance u y'a suspend fo siɲɛ 2 ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la o 2 in kɔfɛ u ko lafasalibaga ninnu ka laɲini ye mun ye ko a tɛ se ka sabati ko u ye fɛn 2 min ɲini k'a 2 si tɛna sɔn o kɛlen lafasabaga ninnu fana dimina u wulila ka bɔ kiribulon kɔnɔ u selen kɛnɛma u ko nin ye parodie de justice de ye an ka tubabukan na an bɛ se k'a fɔ ko nin a bɛ n'a fɔ tilennenya fosi tɛ ni kiiritigɛ in na. Ok, d'accord. Na se ka Mohamed Bazoum dɛmɛ n'u ɲɛ tɛ d'a kan. Ayiwa basi tɛ an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye an ka laselilikɛla Alpha Ka ale kumakanw ye ale tun bɛ kan ka an ladɔnniya ayiwa bɛnbaliya min bɛ Niger ani Benin cɛmancɛ la ani u ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye ale ka kiiri ko o taabolow kan awa sisan an bɛ laseli kɛ aw ye an sera an ka jɛmukan cɛmancɛ la an bɛna fiɲɛ minɛ ka na segin ka na jɛmukan tɔw lase aw
ma taku filanan kɔnɔ aw kana taa a ye to nɛgɛ kan an bɛ na sisan. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ni y'an seginne ka na an ka studio 63 kɔnɔna la halisa k'a fɔ aw ɲɛna a bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka tɛmɛ ne kunnafoni ye yirala k'a fɔ San région ale bɛ kilo 400 ani jamana faaba ni ɲɔgɔn cɛla la Bamakɔ a ye a ka san dugu sigilen bɛ ba belebeleba min da la u ka kɔba min da la n'u b'a wele ko Sanke u y'o ladala mɔniw u y'olu ɲɛnama ne u b'a wele ko Sankɛmɔ awa san o san a ka ca ni san kɛmɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn ye bi ni ladala kulonkɛ ninnu lawaleyaliw bɛ kɛ awa a sen fɛ fɛnɛ sangaden mana kɛ diɲɛ fantan 4 yɔrɔ la u bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ san ka na ni ɲɛnamayali in kɛ badenya kɔnɔna la Georges Atino Kulibali VOA Bambara ka laselilikɛla ale tun bɛ a kɛnɛ kan ɲina an k'a ka laselikanw lamɛn a kan. An filɛ nin y'an san Sankɛmɔ kɛnɛ kan ni jɔ in nafa ka bon kosɛbɛ sabula mɔgɔ caman bɛ ne minɛ ka se ka taa mɔni kɛ ka se ka taa jɛgɛ sɔrɔ nin na Sankɛmɔ kɛnɛ kan mɔgɔ kɔni bɔra ka caya ka na ka bɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na walasa ka ye nin kɛnɛ in kan. O dunanw bɛ bisimila ni san minfɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o tɔgɔ ko mugu fara. Kafinɛ an b'o fitinin an b'o kara n ye fiyɛ o dɔɔni o bi kara. Ni ye kɔkɔmugu ye kɔkɔmugu o dɔɔni o bi kara dɔɔni bi kara ziraji kɛra ara ka ban sukoro b'ara i bi ji dɔɔni kara k'a cɔn an b'a di dunanw ma u b'u bisimila n'a ye kosɛbɛ sanyɛlɛmɛro n'i y'a min san kɔnɔ i y'a min ŋaniya min na a b'o baara kɛ. Sankɛmɔ bɛ a ta ko 600 ni 24 la wa cogoya do fana san dugu bolo ka se k'a ka sɔrɔko yiriwa ani ka se ka sankadenw olu fana kalanso ɲɔgɔn na i n'a fɔ dugutigila u b'a ɲɛfɔ cogo min na. Sankɛmɔ an bɛ se ka nisɔndiya de fɔ parce que an bɛ don min komi bi Sankɛmɔ yɛrɛ kɛ ni fɛn ye hala fɛn dɔw b'a kɔnɔ a la fo ka mystifier anw fɛ yan bi a dɔyɔrɔ ka bon yan parce que déjà dunanw bɛ na foirew b'a kɔnɔ donc ça doit être rentable pour la ville. Sankɛmɔ yɛrɛ ko den tɛ an wulila k'a sɔrɔ hali bi dɔ de bɛ ka fara a bonya n'a kow taali ɲɛfɛla kan organisation kan donc ne fait que remercier ka barika da la ye. Foliw ani labɛnw sabatilen kɔ bɛɛ lajɛlen bɛ i kun ɲɛsin Sanke ma walasa ka taa kɔn in mɔ. Mɔni datigɛ sisan kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛ se k'i ka jɔ fili walasa k'i garisigɛ sifilɛ. Kadija Dambele ale kɔni y'i banba a sera ka jɛgɛtinin dɔ sɔrɔ. Dɔw i n'a fɔ Kalifa Dambele olu kɔni garisigɛ fara ci u bɔra ni jɛgɛ belebele kɔni ye kɔji in na walasa k'o kɛ somɔgɔ sama ye. An min fɔ a ma ko manɔgɔ n dɔrɔmɔ la n ye ka jɔ da dɔ ka taara n ye n bolo k'a minɛ ka bɔ ji la a balana dɔɔni wa bon ni Sankɛmɔ fisara yɛrɛ an bɔra place a nana bon mana bɔ kɔntan wa yɔrɔ jɛgɛ sɔrɔ. Laada in ni a sewa ani a nisɔndiya bɛɛ lajɛlen o kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ka d'a kan Sanke kɔ o bala ka dɔgɔya ka taa fɛ k'o kun kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye o de kosɔn sankaden dɔw ka jɛkulu sira fɛ olu b'a ɲini fɛɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ o la walasa kɔ in a ka se ka kisi.
effectivement, on a ces soucis. Parce que la mare tend à disparaître même. Anw jɔrɔlen don nin waati in na ba in kana na tunu ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye. An ka jɛkulu min bɛ yan n'an b'a wele ko association CDPM san ɲɛta an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka nin ba in gerenen bɔ. N'i y'a jateminɛ ba in yɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ye mun yɛrɛ sɛbɛntiyara UNESCO fɛ. An bɛɛ lajɛlen kɔni ba an yɛrɛ sɔrɔ nin ba in jɛ la. Parce que la mare c'est notre projet de développement, la mare c'est tout pour nous. Ko kɔni kun cɛla yan san yan sangɛmɔ kɔni jara kosɛbɛ jɛgɛw sɔrɔla maaw kɔni ye ɲina sangɛmɔ kɛ sema ani nisɔndiya kɔsa la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sangɛmɔ wɛrɛ kɛnɛ kan san bɛɛ b'a wara ta. Ayiwa an sangaden an tɛ taa maa so dɛ maa de ye n'an so jɛgɛ ye sange malo ye dɛ la ka foli di sangaden bɛɛ ma u bɛɛ n'u sigiyɔrɔw la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Donald Trump l'Amérique yan nɔ l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ale n'a a bɛ cɛboya nɔfɛ i ye laseli kɛ k'a fɔ ko Biden ye ɲangili caman ta ko k'a ladilan k'a ladi New York kiiriso dɔ ma yaasa ale ka gaɲɛ sɔrɔ novembre kalo nata kalata ninnu na ayiwa Biden fɛnɛ ale y'a jira k'a fɔ ayiwa ko kiiri ka danatigɛli kan olu kan ka labato VOA ka kunnafoni dila Scott Stern ale ka laseli don a bɛɛ mana bɛ bɔ an ye Mariam Traoré fɛ an ka lamɛn. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kanubagaw kan ka fara ɲɔgɔn kan juma natɔ a tɔgɔlasoba n'o bɛ wele ko Trump Tower u dalala la New Yorkikaw fɛ u y'a lase k'a fɔ ko jaabi minnu bɔra ka kiriko kun kan n'o kɛra sababu ye ka jalaki bi a kan kɛra ko namaralen de ye wa ko min labɛnna jamanatigi Joe Biden a n'a ka jamana fanga fɛ. Donald Trump ale min ye républicain ka cɛbɔ ye jamanatigi sigi kalata la. Walasa aw ka se ka nin koɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen faamu a bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Biden a n'a ka kulu de fɛ. Kuma dɔ la a n'a yɛrɛ ka jamakulu fɛ wa nafamayɔrɔ ye min ye ne yɛrɛ t'a dɔn ni Biden yɛrɛ bɛ bɛrɛ kalama nin ko in na bawo n t'a dɔn n'a bɛ fɛn kalama a la nka a kɛra cogo cogo ale de ye jamanatigi ye wa an tɛ se ka dɔwɛrɛ foyi kɛ fo k'a tɔgɔ don nin ko in na. Biden ye laseli kɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔna la ko Ameriki jamana ka kiiri ko ka kan ka labonya kosɛbɛ. Jamanatigi Biden a ko nin ko in ɲɛma jɔlen tɛ wa a ko cɛ ka jugu kosɛbɛ min tɛ jɛyɔrɔtigiya yira n'o bɛ tali kɛ kumakan dɔw kan k'a fɔ ko namarako dɔw donna kiiriko taabolow la k'a sabu kɛ ko kiiri jaabi taabolow ma u ja. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump min ɲangina kiiritigɛla dɔ y'a lase ko namaraba de yera gafe dɔw la minnu bɛ tali kɛ sanni feere siraw kan n'o dɔw yirala ni taabolow ye ko n'o kɛra sababu ye ko ka feere dɔw latigɛ ani fɛnɛ ko ka nafolobamugu dɔ labila ka di muso yɛrɛ jabɔla dɔ ma min ye jabɔlangana dɔ ye ko walasa ko ka se ka yɛlɛma don jamanatigi sigi kalata jaabiw la o min kɛra san 2016. Kiiritigɛla ɲɛmɔgɔ procureur Alvin Bragg y'a sɛbɛntiya ko mɔgɔ camanbaw de kumakan lamɛnra ka kɔn kiiri jaabiw bɔli ɲɛ. Alvin Bragg n'ale ye Manhattan kiiritigɛso ɲɛmɔgɔ ye n'o bɛ wele ko procureur général fɛnɛ y'a lase. We have the most important voice of all. And that's the voice of the jurors. An sera ka kumakanw sɔrɔ kumakan minnu tun nafa ka bon kosɛbɛ kumakan minnu kɛra ni kaliliw ye jamanatigi kɔrɔ Donald J. Trump ɲangira ni k'a ka ɲangi lakodɔn ka kɛ ni jalakilikan 34 ye n'o dɔw bɛ tali kɛ sanni feere ani jago gafew olu dɔw bayɛlɛmali kan. Ameriki kalatalaw kɔni sinsina kan k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Trump tun bɛna sɔn ko ka yɛlɛma dɔw don u ka kalataw la kalata min baaraw jilajalen don kosɛbɛ. Mena Bose ye nin fɔ ale ye Hofstra sanfɛkalansoba kalanfa dɔ ye. The question is really for undecided. Ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen bɛ tɛngu ka taa kalatalaw de la minnu tun ma jɔ u ka kalatala labilalenw ka koɲɛw ɲɛkɔrɔ kalatala minnu jigi tigɛra ni jamanatigi Joe Biden ka taabolow ye k'a sabu kɛ kodamadɔw ye n'u tun labɛnnen tɛ ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma o bɛna sɔn ka kɛ yɛlɛmaba de ye. This could make a big difference. Kalatala Texan Colton Court kɔni y'a jigiya k'a fɔ ko kiiritigɛ jaabi minnu bɛɛ lajɛlen bɔra kɔni kɛra jɛlenya kan. Colton Court ale min ye Texas kalatala ye y'a lase ko n t'a dɔn tigitigi kiiri jalatigɛlibagaw ye fan min ta nka a bɛ i n'a fɔ a koɲɛ kɔni ma lakili wa aw b'a dɔn ni kiiri lafasabaga hakɛ ka ca dɔrɔn n'u bɛɛ lajɛlen ka kumakan bɛnnen don kelen ma i b'a dɔn o kan ka kɛ taabolo sira kelen jɛlen de ye u ka se ka kiiritigɛw jaabi di.
Curtis Nayo koni y'a yira ko kiiritigɛ kow taabolo lajiyalenba tɛ. Curtis Nayo n'ale ye Texas kalatala ye y'a lase ni jamanadenw ma se ka jamana kiirikow taabolo lajiya ka ɲa k'a dɔn ko minnu b'a kɔnɔ nin waati in na u tɛ se ka taabolo la ko dɔn ni jamanatigi dɔ ye i n'a fɔ min bɛ senna kabiri san 7 ka se san 8 ma ka taa jamanatigi kɔrɔ fan fɛ u ka kan ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la k'a dɔn jɔnw de bɛna kɛ degun sɔrɔbaga ye don nataw la. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka surunadonikɛla Todd Blanche ye a lase k'a bɛna wele bila kokura segin ka se ka kɛ kiirikow kan ko hali ni yɛlɛma dɔw bɛna don o baara ninnu na. Nin kɛra Alabama kalatala dɔ Bill Adams ale ka laseli ye. A ko ne kɔni kɛlen don k'an yɛrɛ minɛ ni nin hakilina ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ kalata kan ka ɲɛsin maa nilagɛlɛn ma min ɲangira nka n dalen t'a la k'a fɔ ko nin maa juguba in kɛlen don k'a yɛrɛ jate i n'a fɔ maa min ɲankilen don n hakili kɔni b'a la a hakilina jaabi labanw bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka bɔ a ma. Californie kalatala musoman dɔ Tracy Lewis ko nin kiiritigɛw jaabi kɔni b'a yira k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Trump kɔni tɛ fanga sanfɛ. Tracy Lewis ale min ye Californie kalatala ye y'a da kan n preselen tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wa nin bɛ fɛn camanbaw de cɛ ma fɛn minnu bɛ yen nɔ minnu ka kan ka kɛ ni lasɔnni ye wa n jigi b'a kan k'a fɔ ko nin bɛna sɔn ka yɛlɛma don kow taabolo la ka fara o fana kan maaw bɛna sɔn ka faamuyali sɔrɔ ko u tɛna yamaruya sɔrɔ ka kɛ jamanatigi ye. Jamanatigi kɔrɔ Trump ka nin kiiriko ɲangili baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli bilalen don juillet kalo tile 11 ɲinan san n'o ka kan ka kɛ tile damadɔ ka kɔn a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye parti républicain ka kɔn olu ka a sugandili ɲɛ i n'a fɔ u ka cɛbɔ jamanatigisi kalata la. Nin tun ye VOA ka laselikɛla Scott Storm ka laseliw ye. VOA banbara tɔgɔ la Mariam Traoré. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Traoré bolo. Sirantolanta bunagun kan Coupe du Monde bafɛngɔni wɔɔrɔ éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw minnu bɛ farafinagun kofɔ a tile sabanan kɛnɛ kan kunu alamisa juin kalo tile 6 san bafɛngɔni 4 na stade du 26 mars la Bamakɔ Mali bina Ghana ɲɛkɔrɔ Mali ye celu 1 Ghana celu 2 waati fɔlɔ n'o ye première mi-temps ye o banna farankan waati Mali ye Ghana jɔ lamaga a ka sirantolantana Kamori Dumbuya sababu la sanga 58 na Ghana bena o celu ji bɔ n'a ka sirantolantana Ernest Nuwama ye ɲɔgɔndan yɛrɛ tun banna ka ban sanga 94 ani sanga 4 Ghana bena ka celu 2nan don n'a ka sirantolantana Abdul Fatawu ye sanga 1 o kɔfɛ ɲɔgɔndan bena kuncɛ o cogo la ni Ghana ka sebaya ye Mali kan. Madagascar ni Comore de bena ɲɔgɔn sɔrɔ bi jumadonya in na juin kalo tile 7 san 2024 na groupe I kɔnɔna na n'o ye Mali ka kulu ye o ɲɔgɔndan bɛ don halisa éliminatoire ninnu tile 3nan hokumu kɔnɔ. Éliminatoire ninnu tile 2nan hokumu kɔnɔ Mali tun bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ni kuru 4 ye. O jɔyɔrɔ bɔsira Mali la Ghana fɛ ka tile 4nan ɲɔgɔndanw makɔnɔ. O kɛnɛ kan Mali bɛ bisimila Madagascar fɛ Afrique du Sud jamana kan tarata nata juin kalo tile 11 san 2024 na. Mali Aigle u forobatɔn ko don a senkɔrɔmadonbaw supporteru u tun bɔra ka caya ka na senkɔrɔmadonoli la kunu stade du 26 mars la Bamakɔ nka ɲɔgɔndan kuncɛlen u fari fagara kosɛbɛ ka segin so u nisɔngoyalen. VOA banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Ni bɛna dansigi kɛ an ka dɔgɔkun kunnafoniw na Malikura ka kɛ n'o ye sisan an bɛ a fɔ ɲɛna sisan 19h wagati la GMT a k'an sɔrɔ an ka nɛgɛw kan an b'a fɔ kɛnɛ a bɛ sigi an bɛ kuma furusaw kan bi nin tun ye Malikura kɛnɛ ye bi jumadonya in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public.
Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre